Ko muso ni muso janja. Ee, ne tɛ sabali. A finnen wa jɛlen? K'a ma jɛ kosɛbɛ, ko sikɔlɔla mɔgɔ de don. Sikɔlɔla mɔgɔ. A kɔni y'o de fɔ n ɲɛna. Ee, n dɛmɛ. Ne fana ko n k'a tigi tɔgɔ a n'a tigi bɛ yɔrɔ jumɛn ni yɔrɔ jumɛn. A ko ko n ka n sabali a kɔrɔ dɔɔni dɔɔni. O de kama ne ko n'i k'a to yen, n k'a ta a sun yɛrɛ yɛrɛ kɔrɔ. Mira, ee, i ka kuma yɛrɛ bɛ k'an tɔ choquer. Dariko kɛ, a dabila. Kuma bɛ ka fisa ni nin mɛnni ye. Kuma in a sɛbɛ fɔ n k'a faamuya kosɛbɛ. Donc n'i y'a faamuya, teint clair, mɔgɔ jɛman tɛ. Mobili kɔnɔ, Salifu ka mobili waa tali jɔn ka mobili de. Ça va? Ça va? Kan jumɛn bɛ yen? Se. Ça va? Ça va? Kan jumɛn bɛ Aw bɛ yan? Ouais. Baasi tɛ yen kɔni? Ne nana. Awɔ. So. Ça va? So. Ici. Ça va? Ça va? Oui. Baasi t'i la? Ça va? Se. Cɛ kɔni diyara ne ye dɛ. Ee. I ɲɛnafinba de tun bɛ n na. Ne yɛrɛ dun ɲɛnafin tun bɛ ne fana na. Aa. Oui. Aw foyi tɛ yen. E nana o diyara ne ye dɛ. Yɔrɔ bɛ. Gorobinɛ dun? A bɛ yen nɔ. Zena. A bɛ yen. A bɛ yen. Salifu. Ko i miiri ne kamana gan dɛ. Ne ye miiri ni Zena ka teriya la. Ka na ye ne ni ka tila ka bɔ. Salifu. Ni Zena bɔra nin kalama, o bɛna kɛ cogo di? E bɛ mun jɔrɔ nin ko in na halisa? Teriya ye. Ayi. O kɔni o kuma dabila sa. N'o de f'i ɲɛna a mɛnna, n ko mɔgɔ t'a ka daga jigin, mɔgɔ t'a mɔden ye. I ka zana de bɛ to ka ne layɛlɛ o. Ɔ, mais e ye ne ye a mɛnna o. N tun bɛ bɔ. Ne tun bɛ bɔ. Tiɲɛ, ne tun tɛ bɔ. N tun bɛ taa yɔrɔ la. Adamaden n'i tɔɔrɔla ni seri dɛ. I b'a dɔn n'i bɛ ne fɛ yɛrɛ yɛrɛ de yɛrɛ. Donc ne b'a fɛ k'a f'i ɲɛna i ka dusu. Barisa Zena bɛ enquête galen yɛrɛ yɛrɛ de la. A ye ne yɛrɛ de bila ko ne k'a ɲɛɲini k'i bɛ min na dugu kɔnɔ. Mais ne tɛ ka n tila ye. Donc i ka don so. O kɔni tun ka di ne ye sa. I bɛ kuma min fɔ, o y'a conditionnel de ye. E ko ko ni ne ka di i ye yɛrɛ yɛrɛ, n'i ka di ne ye. E ka di ne ye o. Ne ko ne ka di. Ne bɛ taa kɛ, mais o tɛ fɛn bɔ e ni ne cɛ la dɔn. Ayi, o tɛ fosi kɛ. Voilà. Awɔ. Sinon e ka muso de ye ne se nin bɛɛ la. N b'a kalama. Voilà. Bon, e t'a dɔn, e t'a dɔn, a tɛna se ka ne lasegin bilen. Parce que ni fɛn ma fara a kan, fɛn tɛna bɔ a la. E bɛ ka hakili min sɔrɔ ne ye k'a fɔ ko ne ka don so, peut-être ni ne bɛnna ni mɔgɔ wɛrɛ ye, o tɛn'o fɔ. O ye tiɲɛ ye. Voilà. Bon, ne kɔni bɛ min f'i ɲɛna, i kɔni i ka di ne ye, n'i ko n k'a kɛ cogo min na, n b'a kɛ ten tɔ. Mais o tɛ kɔni, o t'a bali. Awɔ, n b'a dɔn o t'a bali. Ɲɔgɔn cɛ. O tɛna fosi tiɲɛ. Wa a ka di n ye fana yɛrɛ de k'i da k'i hakili jagabɔ. A ka bɔ kɛrɛfɛ mɛri in na. N'Ala sɔnna a ma. I ka ne ladon so. N'o de ka di e ye, o de fana ka di ne ye. Furu in de bɛ laban wa. N'Ala sɔnna. Sinon Salifu, a galen don kɔ bi dɛ. A bɛ nɔgɔya. Ne kɔrɔmuso, ne kɔrɔmuso cɛ, don o don bɛ kuma lasigi de la. Ko ne bannen don furu de ma, ko ne bɛ yaala yaala la. Mais Ala de b'a dɔn min bɛ yen. Donc i fana donna ni ka furu kuma kɔni ye dɛ. Donc a ka di ne ye, a kana kɛ ko sumama ye, a ka kɛ ko telima de ye. N'Ala sɔnna a ma. I y'a faamuya. N b'i bila i bɛ taa so. Ok. N y'a mɛn, problème t'a la. Awɔ. Ni n jiginna, n bɛ taa so. Taa so. Ok. I bɛ sira di ne ma. N'Ala sɔnna a ma. Mais n'i sera so, n'i sera so dɔrɔn n b'i wele n'a y'a sɔrɔ i sera dɛ. Ayi, n bɛ taa o. N'i kɔni y'o f'i ɲɛna ko n bɛ taga kɔni, n bɛ taga o. Awɔ, n Ok. y'a mɛn. Voilà. N y'a faamu. Problème t'a la. K'an bɛn. E ni Ala n'a kɛra cɛ, ne bɛ mɔgɔ yɛrɛ ka so kɔnɔ jaabi. E mana bɔ, i mana na ka ban dɔrɔn, muso yɛrɛ tɛ yen. Sisan a tɔ kɔni a ka d'a ye cogo cogo k'a kɛ ten tɔ, ne ye n yɛrɛ lafiya yɔrɔ sɔrɔ. Ni ne ye nin bɛɛ kɛ baarakɛyɔrɔ la pour que ka nin kuma ninnu mais a lajɛ a tɛ yan. Salifu. Sunɔgɔ tile fɛ ye. N bɛ kaba i la. Munna n tɛ kaba i la? Fo k'an fili i ma. I ye tɔgɔ in dabali ban de walayi. E tun ka ne ɲini. I kun e k'i ɲini fo k'a ɲɛ kɛ. I kundama ni bilama kelen tɛ. I ma n bɔlen yen sisan ka na. N tun taara i ɲini de. Salifu mɛ mun fɔra? Salifu. Walayi Salifu n'a jɔr'i la. E ni ne an bɛ du in tila fila. O y'i ka du O ye. cɛ ye. Ne de t'a dɔn parce que e sago b'a la. E ma sute yan. Suteli bɛnnen don muso la ni cɛ ye. Mais cɛbakɔrɔ mana sute ka ban. Jigilamisɛn kan ka sute. Ne zɛrɛ de kan ka sute. Mais ne ma sute, ne ye furu bonya dɔn. Mais ne bɛ sigi fɛn fɛn na, denkunsigi de don. Sinon e Salifu kunsigi tɛ. Ɔ n'o don i tɛ taa. Taa ka so ye. Ni ne tun bɛ taa san bɛ sɔrɔ ne t'a dɔn. Ne y'o de fɔ, n ko ne bɛ denkunsigi la, sinon e Salifu kunsigi tɛ. Salifu ye mɛn ni gɛlɛya. Nin y'a semaine joli ye? Ne zɛrɛ ɲɛ tɛ da e kan. Fosi. Walayi Salifu. Ne yɛrɛ kɔni ne tun da tigɛ i ka ko la pewu, wa ne bolo bɔra e ka furu la. A furu barika banna. Tiɲɛ tɛ yan? N jaabi kɛ. I tɛ se ka ne jaabi. N jaabi. K'i jaabi yan. E yɛrɛ est ce que kunkolo ka kɛnɛ? Kunkolo ka kɛnɛ kosɛbɛ. Munna? I hakili ka ɲi. Awɔ. Han? Salifu munna e b'o fɔ ne ma ko ne hakili man ɲi? Ne ni hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ Salifu. I ye mun kɛ ko kɛta de tɛ. Ne tɛ se k'i bonya bilen o. Ne bɛ k'i bonya ko kelen min kama ne y'o tiɲɛ. Bonya yɔrɔ bɛ min bilen? Ne yɛrɛ t'e ka bonya kɔ bilen o. Aa ne yɛrɛ fana ye n doni jigin. N t'i bonya n tɛ se. Non grand jamais n tɛ se k'i bonya. Walayi ne denw barika bɛ don o la k'a fɔ ne ye pɛrɛn kunna ko barika tɛ don o la o ye nkalon ye. E ye furu barika ban. Ne bɛ kɛnɛma mɔgɔw bolo. Est ce que i bɛ miiri yɛrɛ? Salifu kana to ka ne dɔgɔya koyi. Ayi mais est ce que i bɛ miiri? Ka miiri bien ne ni hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ. Bɔ E miiri. ye san joli kɛ furu la? Sanko kuma e miiri l'o ma. Ne tun bɛ bɔ wa? I tun bɛ bɔ. Ah voilà. Bon sisan i b'a ye a i bɛ dɔ wɛrɛ de fɔ. N'o tɛ bɔ. Salifu e tun bɛ bɔ sa. Bɔ yen nɔ. Salifu ne bɛ miiri. Walayi tɛ miiri. Salifu n'i ye kuma fɔ ne de kan fɔ e tɛ miiri Salifu waati i ma dɔgɔya ma dɛ. E yɛrɛ ka lajɛ. E ko ko ne tɛ ne b'a fɔ e tɛ miiri e de b'a fɔ ne tɛ miiri. Ɔɔ Salifu i ɲinɛna dɛ. Don min na Salifu e nana ne nɔfɛ an ka so furu la. Ɔhɔn o don o dɛ. Han? Walayi tun ka ɲi. Mais depuis ne de nana ne ye nin san damadɔ in yɛrɛ kɔnɔ e ye fɛn min nege bɔ ne la e yɛrɛ ye musoko nege bɔ ne la. Cogo di? Walayi. Mun de la sisan? N mana na i tɛ n bonya e yɛrɛ t'a dɔn ko ne nana ne ma na. E yɛrɛ bɛ occupeli min k'i ka téléphone na o yɛrɛ hakili tɛ kɛ ne na. E yɛrɛ ma bɔ a f'i ka kuma la sisan k'i bɛ den kunnasigi de la k'i tɛ cɛ kunsigi la. N'i bɛ den kunnasigi de la e denw ta i ka taa n'olu ye kɛ. E ka t'i sigi o kunna. Ne tɛ taa E bɛ ɲinɛ ko den ninnu fa de ye dɔ ye o. E ɲinɛ i bɛna don min na e ni denw de nana ɲɔgɔn fɛ yan. K'i nana denw fa de kama. Den kunnasigi o ye manamanakan de ye. Salifu dɛ kana fɔ k'i b'i ka i jogo kolon kana fɔ k'i b'a datugu. Ne yɛrɛ nana se e tun bɛ yan. Ne kun tɛ yan ne b'a dɔn ne tɛ sigi so kɔnɔ ne bɛ sigi ka mun kɛ? E bɛ e y'o e y'a daminɛ bi o bɔlen y'o daminɛ bi ne delila ka bɔ baarakɛyɔrɔ la ka na e sɔrɔ yan nɔ fɔlɔ n'i yɛrɛ ma dusu kasi. O bɔra i yɛrɛ la Salifu n'i y'i tilen ne bɛ n tilen Salifu walayi i ɲinɛna ne sɔrɔ don o i ɲinɛna fo k'a dama tɛmɛ i ɲinɛna i ma ne furu ni nin kan ye dɛ k'an dusu kasi ka n bɛ ɲini ka tasuma feere. Ne fana m'a fɔ ko ne ne bɛ ne fana m'i furu k'a fɔ k'i bɛna nin kɛ ne la koyi walayi ni ne tun y'a dɔn k'e ne kɛlen k'e furu k'e bɛna nin kɛ ne la walayi n t'i furu. Salifu ne ma basi foyi k'i la. Komi e y'a kila e ma basi kɛ ne la ne dun b'a dɔn. Ne ye mun de kɛ ne ye mun k'i la fɔ kɛ ne ye mun kelen de k'i la e ka dɔ fɔ ne ye a ka taa. Da pressé de i jɔ kɛrɛfɛ an ka teliya. Cɛkisɛ baara de. A bɛ cogo di? N m'a teliya sisan a bɛna dimi n kɔrɔ n t'a fɛ a ka fâché. N t'a fɛ a ka dimi n kɔrɔ dɛ. Ale ka jiko ka jugu. Sera. Ah, e fɛ ka se dɛ. E sera. E sera. Ok. 7h20 sera quoi. I tɛ ji dɔɔnin de wo min fɔlɔ. Ji kalama. Très bien. Nin ka ɲi. Nin ka ɲi. Komi jisumaba ma ɲi. I ye mun de dilan? Ne y'a kɛ sɛfan de. Ok. Sɛfan ko nin diyara n ye. I bɛ dɔɔnin dɔrɔn dun i ka sɔrɔ ka taa. Awɔ, mais lɔgɔ i jɔ. Komi cinin dɔ bɛ n fɛ ka f'i ye. O don ko n nana n ye ci dɔ f'i ɲɛna. I ni i dɔgɔmuso ta fanfɛla la. N y'a wele. U ka ko la. N y'a wele. A ye n sɔrɔ da la. N kumana a fɛ. Toujours ka bɔ don heure t'i la bɔ heure t'i la nafa t'a la. Furu tɛ ɲini tan. Ala tɛ muso si sɔn furu la tan. Mais a kumana n fɛ, a kumana n fɛ ni hakilina min ye, n yɛrɛ y'a faamu. N t'a fɛ bilen i ka dɔ wɛrɛ f'a ɲɛna. Parce que denmisɛnnin bɛ yɔrɔ dɔ la, n'i ko k'i b'a koron ka se yɔrɔ dɔ la, a bɛna don ko dɔ da fɛ, a yɛrɛ ka laɲini tɛ min ye. Fila mana kɛ cogo o cogo, a ka mɔgɔkɔrɔba de ye e bɛ min kalama, a t'o kalama. Kana fɛn f'a ɲɛna bilen. Hali n'i bɛ kuma n'a ye, i bɛ kuma n'a ye balimaya, aw ka balimaya ni ɲɔgɔn cɛ. A ka hɛrɛ de y'i ka hɛrɛ ye, a ka hɛrɛ tana, Ala k'an kisi o ma, o de y'i ka hɛrɛ tana ye. I y'a faamu? Lɔbɔ bɛ diya n ye kosɛbɛ. I y'a faamu? Awɔ. D'accord, diyara ne yɛrɛ ye sa. Sinon ne tun bɛ ka hami a la cogo min na. Parce que ne dɔgɔnin bɛ ka essayer i n'a fɔ a bɛ ka dimi ne kɔrɔ. Ne bɛ ka kuma minnu fɔ o man di ale ye. Ale bɛ ka kɛ i n'a fɔ ale bɛ ne fɛ yan nɔ de. O de man di ne ye. Ne bɛ ka ale na ale bɛ ka ne ni n cɛ bila ɲɔgɔn na. Ne ko o tɛ parce que e y'a yira k'a fɔ furu de ka di. A kana to ka yala yala cɛw nɔfɛ cɛ minnu t'a fɛ. Ou bien e ka hakilina kun t'o ye. A yɛrɛ bɔ kuma, a ye kuma dɔw fɔ ne ye. Ne b'a dɔn souffrance b'a kan parce que a ko ne ma ko ni Ala sɔnna ma k'Ala b'ale sɔn cɛ la k'ale bɛ bɔ ne ni muso kan. E i muso balima n'i m'o ladon i bɛ se ka ban o la. I tɛ se ka ban o la dɛ wa. Ne ma ban e la, ne bɛ se ka ban e balima. Cogo t'o la. Kɛcogoya t'o la. O diyara ne ye sa dɛ. Ala o diyara n ye. O bijou di yan nɔ. Ne bɛ dumuni ninnu na don. Komi i b'a dɔn sɛfan ko ma boli ma ni buruku. Ne seginna ka bɔ baarayɔrɔ la. Dɔɔni dun dɔrɔn daji. N bɛ kuma i fɛ sa après. Après, i y'a mɛn? Awɔ. Saki ta la. Yɛrɛ yɛrɛ ka na bɔ nɔ. Ah, Nba, nse, Dawuli. Kan mɛnɛ bɛ sa. O bɛ kɛ. Baasi t'i la. Wale don dɔ. Nse. I yɛrɛ ɔn. E ka ko ka ɲi. A da mɔnɛ. Mɛ, farili ni fɛnw. Ha madame Salif wallahi. Baasi t'i la wa? Alhamdulilayi. Nse. N bɛ Ala tanu. Kɛra tile fila ye. Kan jumɛn bɛ? Tan fosi tɛ. Kan fosi fosi. Eh, n terinin. A bɛ komi i ka baara bɛ ka réussir dɛ. Yɔrɔ. Walayi. I ye kun kan dɔn E tɛ ne fɛ. N labɛn cogo lajɛ dɔrɔn. E tɛ ka ne sɔrɔ n labɛn position na. I ka cɛ bɛ. I ye den pari cogo la. Tiɲɛ i pari la. I ka cɛ bɛ n tɛgɛ kɔnɔ. A dɔnna k'i ye kotigi Mais dɔɔni. Muso bɛ tɛ dɛ. Kosɛbɛ mais kosɛbɛ. Kosɛbɛ mais kosɛbɛ tɛ. Cogo di? Salifu nana. Don min na ne ni kun bɛ ɲɔgɔn ye na. Fo i ko ne ma ko ee ko ne nan'i fɛ yen nɔ k'a ka di yan. Awɔ. Fo ne ko ee n ko i jɔ n yɛrɛ ka wuli ka na ko dɔ ɲɛɲini. Awɔ. N ko n'i y'a fɛ ne taara i ka cɛ sɔrɔ so kɔnɔ i bɛ da la. Ah. I taara sɔrɔ position jumɛn de la? Taara sɔrɔ a sigilen bɛ salon kɔnɔ. A bɛ fauteuil kan a bɛ téléphone manipuler la. N nana n ko n ma taa ne koyi. A ye foli n nana dɔrɔn n ye n bila. Ko ne kɔni b'a dɔn Salifu bɛ ko de la. Zeyina. Naamu. I bɛ n lamɛn. Ne tulo b'e la. E yɛrɛ b'a dɔn e y'a bɛɛ de tiɲɛ tuguni. E ko ko Salifu t'i ka sigi so. E ye ne de bila ko ne ka recherche kɛ. Donc Salifu taara so. E ka baara fɔlɔ tun kan ka kɛ mun ye sisan Zeyina? O tun ye ka Salifu bɛrɛbɛrɛ k'a kunbɛn ka ɲɛ. Salifu tun mana kɛ wo min na, e tun b'o dɔn i ka musoya fɛɛrɛ de la. Zeyina, ne bɛ to k'a f'i ɲɛna n ko muso ka dusubaya nafa t'a la. E y'i firifiri a kunna. A bɔra ou bien a tora yen tuguni? E b'a dɔn ko in yɛrɛ mun ye n bila dusubɔ in bɛɛ la. Salifu ye cogo ma ne diya. Ee n ba. Walayi. Hygiène zéro, saniya zéro, k'a ta sen f'a kunkolo. I b'o de ɲɛɲini. E y'a la. O tɛ cɛ sɔnkɔrɔ ye. O sigi, o ye cɛ sɔnkɔrɔ ya. O le k'e k'a ɲɛɲini sisan. A Salifu, i tun bɛ yɔrɔ jumɛn na? I nɔgɔlen don, i bɛ tan tan, nin t'i kɛcogo ye. E tun b'o de ɲɛɲini, mais ne ye kɛlɛ k'a la. A Zena, e y'a tiɲɛ de. E k'i bila ne nɔ la tɔn tɔn. Ne ye n bila i nɔ de la. O de kama ne ye promesse d'i ma n ko n bɛ n bolo da kisɛ kan. Mais Zena, ni m'i cɛw dɔn kɛ, ne bɛ ka min k'i ye, ne b'o jɔ. Wa n bɛ min f'i ɲɛna, muso ganaw b'u sen kan palapala. Zena, Zena, lamɛn, muso ganaw b'u sen kan. N'i y'i ta minɛ ko juguya, walayi, dɔ b'a minɛ ko ɲuman ta so kɔnɔ k'a ladon san cɛw, i b'a fɔ ko den. N b'i ka o kuma sɔn ji la. I y'a faamuya? Ni min y'u ladon ka ɲɛ, u bɛ taa yen. N'i y'a kala ka d'a ma, a bɛ suma o yɔrɔ la, a bɛ t'i sigi yen. Ne kɔni y'a bɛɛ de f'i ɲɛna o. O ye tiɲɛ. Salifu kɛcogo ne ma, Salifu y'a yira ne na k'ale bɛ ko la yɛrɛ de. Salifu y'a yira ne la k'ale bɛ mɔgɔ bolo yɛrɛ de. Ne Sisan tun y'a f'i ɲɛna n ko n sigalen don a la, n ko Salifu ni muso finman jamujan dɔ bɛ ɲɔgɔn bolo. N m'a f'i ye? I y'a fɔ n ye, mais o kɛlen, a tilala ka kɛwale yira n na tuguni. O t'a dan ye. Jigi b'i kan ko in na. N dusu tɛ se ka fɛngɛ yɛrɛ de. N ka Salifu tun bɛ nisɔndiya. Salifu ye cogo ma ne diya hali dɔɔni han. Aya, teriya kun ye ɲɔgɔn ladi. Ne tun nana bɔ i la. Awɔ, n diyara. Mais n'i bɛ nin dusu sugu in kan, ne b'i ka yɔrɔ bila. Ayi, ne tɛna. Ayi, kanu ee, dabali kanu kɛ sa. Ee. Aw bɛ yan nɔ. Nin y'aw ye kira la dɛ. Yɛrɛ dafara. E cɛ, ale y'o ye. Ale ye, ale ye. Ee, jɔ an ka kɛ tan koyi. Ee, ni cɛ bɛ musobakɔrɔw bolo, ni m'i kɛcogo ɲa ko la, a bɛ k'i bolo dusukasi ye. Aa, o b'a caya dɛ. O ka sizoni. A da ka di. Ala ka ɲuman k'u bolo. Walayi, awɔ. I sigi, i bɛ taa sigi la. Ok, n y'a mɛn, problème t'a la. Walayi, n y'a Madame mɛn. Salifu, i mana Yɔrɔ de, yɔrɔ de. Ee. Non, non, n ko kuma bɛ n'i y'ale ye propre. A banna dɛ. Eh, an cɛ don a kibaru. Walayi, ee, n ko cɛ, a nana bɔ n kan koyi. He, walayi, a bɛ n ka jɔ kɔnɔ, a tɛ n ka.